Tiens, fais un coup là. Là, quand Ah bon, d'accord. Il a quoi pour la Syrie à Fanamassa? Nyongoya. Et puis il a duré na fana et puis on y a pas la contenance mouli France. Il y a la monsieur Tembolo. Ah non, monsieur Tembolo. Bon, ni ni tu la monsieur. Monsieur ko jafa buena ko. Non. Kabe mo wena fo baganjo. Ni na dai tak. Ke ka bué ka ni na kana. E fe ne ka ke tudu. Oh mais il va na kan ki lo ka kuma mo fele. Ka yi ni yo fo dala. Ko ko na ko ni. Itanga na sama tiens. Donc mes 30 000 te dit ma. Il y a na sama na ti. Ni na sama ma ti. Beta nyo folo ba di ko tobi. Kanu chonga idala yi. Allez clé. Allez clé. Eh, où que mon côté? Allez clé. Ah. Eh, non non, quoi Ah, gourmet. Akara pour moi ça. Oh. Agara famaire. Pour basi dila. Tout ça. Okera. Ali kana bona. Depuis ne dongele esera yanno o temeni mase enfant. Kina jigina. Ate sabali. Kina jigina. Ne de ka Afrika bon kunju fuka dantebe. Ete min kalama. Duguba kina na bo ana bonya fleni. Bobo na bonya. Adugu ko affaire bede bene kene pe bulu. Ya famuya. Ne ni zometro le beje ka baraka nyon fe. Ya ulusi ka fuli de kene ngene nete. Ya. Bon, avec terrain d'eau, terrain bien, on lui fait 30 à 50 millions. Bon, moi, je vais aller au Kun si c'est un abonné. Il y a famille ça. On est tout nous. Canadien. Non, on est à checker. Abi no pas fait là. Adalen. Bravo ta. Adalen me seconde. Aw be ni war bay aw soro. Ali kana do di ika musuma ala toke. Ne check ça. Hakli bila koy. Ni hakli bila kujugu wéré di. Ya famille. Egoda. Oh. Jabalo ne ka cheka ni mbege suno ko la ko. Nyangu fale ni gule mba ko talo. Ko fiendo te yedige. Kila kesa mondo. No. Men ko lumay no ibila mako ni. La ko tien. Ibi singa chela. Ima hali ba karle no bogo no. Men ampara ore ni ko tanto ore. Kila nige. Nugo. Kirbiti kibora. Kirbiti ya. Ha bora ko yi. Kabo. Ka mo lu chena re. Atara ira meglan so nna. Oh, d'accord. Problème ta. Comme tu chinno benache. Wow, chinno benache. Tu m'as fait le chim yana boko. Oui, tu dis. Bon, oui, avec un friend, il y a un friend de Kuyano. No dama quoi. Kiribiti, ni kan da ka dese cho ate mo kuma de me. Ba ka yi mo mobili ko la. Chini klo ka gele, o klo gele dai. Ate mo kuma me o. Sai mo ti mobili ta garage. Sai mo ti mobili be garage. Ko nyuma. O te ko nyuma ine. Kiribiti te somo ko kuma ma ko na era hat na tele. Problème yodi. D'accord, problème ko tala. Comme il m'a sorano. Ni re sababu. Bon, Napoli va faire wa kono. Napoli va kono ya krito ala. Ni nana ibadama. Ya fam. Voilà. Nyame. Nana na la sama madama ya. Inshallah. Problem fe. Mina folo. Awo. Ni ga muso. Hello. Me hakili la nyala so. Awo nyame. Ni soroban nan ko. Me dumulu baki. You guys sorom don sorala ite do dimmo. Me doni masa ni mo fia. Awo nyame. Ni la doni ma. Awo. Kamu fola. Kame do era. Ni be wan. Ni ko nya bi ne ko.
kiribiti allez nin funa jumɛn tuguni ah nin kɔrɔ ye jumɛn e kili ka fɛ parapluie santé ka na foyi foyi cɛ tɛ yɛrɛ yɛrɛ labila ni yɛrɛ yɛrɛ jugu a bɛ mun de ɲɛ ye e la fɔlɔ télé mɔlen i nana télé ka ɲi waritigi farikolo ma ah e ye waritigi de ye jɔn de ye waritigi de ah kili min na mobili la bon n bara bɔ mobili kɔnɔ et puis n bara bɔ so kɔnɔ fana bon n t'a fɛ tile farikolo gosi voilà a kiribiti ko n don wa ah e don wa ne yɛrɛ de tɛ fewu tile tɛ farikolo gosi o to yen kili bɛ ka mobili la kili bɛ ka so la to yen han o to yen fewu ni min y'i fɛ i b'o de fɔ n ye et puis n bɔtɔ de mécanicien kɛ kɔ ha kiribiti ne y'a fin k'i ka mobili kolon to yen k'i ka fɛn san ta kɛ mobili man ɲi a bin ma ɲi a si man ɲi a tɛ foyi si ma ni bonɛ tɛ non comme ne kɔni bara n perdre na wuriko la ha walahi et puis mobili in fana donni mina sisan télé filɛ dɛ a pompi i ka pompi dɔn kɔni pompu a pompi voilà pompi a pompi ka ji de seli sisan ka ji seli cogo di pompi de ka ji seli sisan hali olu ko n tɛmɛtɔ a tɔ ye de n tɛmɛtɔ kare kɔnɔna na yan fɛ na pompi bara ji seli ka ka muso dɔ kan muso bara bɔ i kɔrɔ bɛ k'i da kun na kiribiti ibrahim tɔɲɔ ibrahim fɛn kɛ ko kɛ ko bolokolo la ko man di n bɛna n bolo kun yɔrɔnin bɛɛ ka 2000 bɔ k'o l'o ma ten a bɛ i kɛ ten fiyewu bon 2000 di bara ka na sisan n ko bon n ko mécanicien kɛ i na fɛrɛ kɛ a y'a pompi dilan na wari ko ɲɛ jumɛn kan i ka wari ko bɛ ɲɛ min kan ne taara ka du ma k'an sigi k'a ka di k'a ka go i tɛ ka na ne fana i ka wari ta n y'a di Jelika ma n'o ye kɔrɔkɛ muso ye n'a k'i ka wari bil'i ɲɛ i la fɔlɔ i ko k'i ye wari jɔ ma Jelika ye non i tɛ sɔn fiyewu munna ayi non non i tɛ sɔn fiyewu wari ka fɛrɛ de i ni Jelika cɛ Jelika ye mun ye aw ka dukɔnɔmɔgɔ dɔ tɛ wa n kɔrɔkɛ muso de e kɔrɔkɛ muso tɛ wa ne y'a d'a ma n ko Jelika nin kiribiti ka nafolo ye ni kana dayɛlɛ kana foyi k'a la n y'a d'i ma cogo min na n'a nana dɔrɔn a d'a ma ten point barre ne yɛrɛ bolo k'i kɛlɛ i ja i ma kɛ yɛrɛ fiyewu ne ma kɛku ni sanpere i ma kɛku i de ni ala cɛ mɔgɔ ye fɛn dira muso ma k'a fɔ ko kana gosi a la i b'a fɔ ko kana gosi a la a ye gosi a la i y'a lamɛn k'a fɔ ko a da yɛrɛ y'a la a t'a lajɛ mais i b'a y'a fɔ k'a kana gosi a la e su joli kɛ ne bara e siɲɛ joli kɛ ne bara wari nɔfɛ bon ne de k'a f'i a ta moi d'abord ne de k'a f'i ye k'a fɔ ko n sen kari k'a fɔ ko n tɛ se wala nawuri ko ne de k'o f'i ye taa Jelika fɛ yen i ka t'i ka wari minɛ point ne ka foyi t'o la e kɔrɔkɛ muso de don attends bon n tɛ ko wɛrɛ dɔn han n b'o f'i ye han n tɛ ko wɛrɛ dɔn ne na wuri han hali et puis hali a tɔ ye di e ye fara bara na wuri jɛ han e ye kɔrɔmada an ɲɔgɔnna fiyewu ni ala nɛ an bɛ ɲɔgɔn na a kɔrɔ an bɛ ɲɔgɔn na a kɔrɔ e ne de ɲɔgɔn na kɛ e bɛ mun de kɛ e bɛ se ka mun de kɛ ne tɛ se fɛn kɛ la bon ne la wuri lahi dara sangale bana wuri jɛ han a tɛ ni a tɔ ye di Jelika cɛ a ye ne de cɛ han i bɛ wari min di Jelika ma ne et puis n ta yɛrɛ t'o ye yɛrɛ non o tɛ n ta yɛrɛ ye fiyewu ne la wari de y'i bolo wariko affaire de ne ni ɲɔgɔn cɛ ne la wari b'a fɔ ni datugu y'a fɔ ma ko ɲamugu de wɔtɔ filɛ kiribiti aw kɔni to yen e bɛ cɛ min datugu i b'a cɛ dɔn i ye mise en ferme i ye kiribiti i tɛ min kalama kiribiti tɛ de n ko ne de ye diɲɛ ɲɛ yɛrɛ la k'e ɲɛ yɛlɛ Bamakɔ yan e kɔni bɛ min kalama dugu in juge a avocat a n'a magistrat a n'a commissaire n'a policier ne de y'a yiru bɛɛ la n ka petini de ye ne de bɛ couverture Bamakɔ yan e bɛ se ka kɛmɛ min datugu bila koro taa non i man kɛnɛ yɛrɛ o taa e la fɔlɔ mɔgɔ i ye mɔgɔ bolo dɔ la baara dɔ la han o tigi bonya dɔ ka tɛmɛ i ka pewu n ye kelen f'i ye ala programme fɔlɔ min ye Adama cybercriminalité kamalen Adama ala ne ni Adama ye sila ta pɔtɛ mina kɔrɔduga k'a bɛ a ma sɛbɛn bɛ yen voilà n'i farati ka ninnu tɔgɔ f'i da la ka sɔrɔ papier t'i bolo n'u ma papier da i kan n'i ma taa kaso la i ka kuma to bilakoro Adama n tɔgɔ tɛ foyi to mun na ne ni Adama e b'a tɔgɔ fɔ mun na et puis hali surɔ ni Adama sigilen nkalon don o kɔni to yen fewu hali surɔ an sigilen surɔ et puis n k'a fɔ a ye jelimuso saba in na affaire la n b'a fɔ a ye n ko a ye affaire la kan k'ale ye tiɲɛ de kɔ kiribiti ayi i bɛ ka na ni kuma yɔrɔ min na ninnu ne ka mɔgɔ baw bi n ka dernier mɔgɔw de ne ka mɔgɔ den de ne b'a dɔn e ni cɛ ni na wuri ma n tɛrɛ n bara ni ma wuri ma n tɛrɛ n bara ni ma si bolo su ye k'a fɔ ma ko ɲamɔgɔ de wɔtɔ filɛ n'i ye den voilà e n'i ye den k'a fɔ ma ko ɲamɔgɔ de wɔtɔ filɛ e ka taa taa et puis taa le a kana na wuri jɛ ha i le tɛ n'a fiyɛ de kulɛlɛ i ko taa na wuri muso et puis muso le n'a affaire kɛ muso le n'a affaire kɛ
kula dira tini yɛrɛ tɛ n'a m'i diya tigɛ wari minɛ hey a b'i ɲɛ kelen fi yan i ka fɛn dalen fɛ wa den a b'i ɲɛ kelen fi yan i ka fɛn dalen o to yen sa o to yen min ye n fɛ n b'a f'i ye a b'i ɲɛ kelen fi yan bi ta tɛmɛnin kɔ n t'a fɛ k'i yan bara o kɔ munna cɛ sabali n t'i fa dɔn o ye fa singalen de pewu ni kile dɔn fiyewu baara min y'i la so nin kɔnɔ i la baara min ka ɲi baara bɛɛ fiyewu o ye kɛnbu de ye i la baara min ka ɲi baara bɛɛ fiyewu o jɛnɛya de y'i bolo wala ne kile dɔn wala et puis hali ka saison min kɛ sisan Ibra ko n tɛ nin ɲɛ ye ne nin ɲɛ ye la kojugu la ka wa koladi la ka wa nawuri ta miliyɔn ta k'o di muso ma parce que Ibra o kɛ sisan a y'a fɔla muso ye mun de fɔla et puis i ye ka muso nin i ye ka a so di de a y'a fɔla ko wari y'i bolo la mais wari tɛ ne bolo o sera fɔlɔ min bɛ ne bolo o b'e bolo jɔn ne min bɛ ne bolo o b'e bolo ne de ye affaire di ma e nin ye ne ye ne de ye affaire di ma n'i y'a mɛn i bɛ jama kɛ ne de ye affaire di ma i tɛ se ka foyi kɛ a bilakura kan n'i y'a min da k'a fɔ ko ni i sigalen bɛ na a ka du kɔnɔ musoko la n'i y'a min da ni min fɔlɔ ci ka kuma n kɔli bila n'i y'a minɛ a bɛ fɔ ka kun tɛ nin i tɛ ko yɛrɛ kalama e tɛ miiri ne bɛ miiri mo tɛ wari tɛ kɔli kɛla i kɔrɔkɛ ne teri de a muso ne ma muso foyi to n'afi teriya ko don ba fɛn dɔ bɛ tɛmɛ ne cɛ n b'a bɛɛ f'i kɔrɔkɛ n'i ma fɔ ye i ka kuma wulila i k'a donna i sigi ka lajɛ kɔrɔjɔ a fɔ a ye ka fɔ a ye n'i ma fɔ a ye danka y'i kɔ a fɔ a ye très bien ne bɛna minɛ yɔrɔ i fana ye minɛla ye ten cɛ tɔ kɛ i yɛrɛ ma feere ne donna a ka du kɔnɔ ne de ye papier minɛ i yɛrɛ ma feere i yɛrɛ papier kala i sigi wa fɔ a ye n'i ma taa kaso la ka kuma jɔn ye wa taa kaso la i de fana wa taa kaso la ten fiyewu ne kun kan ka taa diɲɛ tugun n bɛ taa et puis i y'a fɔra ko n bila i kana ko n bila kuru wa jɔn na yan kɔrɔtɔ mun kɛra yasa e min kɛra ne la a ka mɔsa kɛ e min mankutu tiɲɛ mun na a bɔ na yan ayi ni min don a fɔ yan ni min don a fɔ yan nɔ i wa taa n kɔrɔ de kɔ e m'a fɔ ko ne bɛ taa ka so i kɔrɔkɛ muso nɔfɛ yan non ne m'o f'i ye non ne k'i ma n ko non ne m'o f'i ye san bɛrɛ ne k'i ma de n ko bɔn n ko i kana don an bara ka wari di la muso ma n k'o de fɔli ye voilà a ka ɲi voilà n k'o de fɔ ko n'a y'i jati ka wari minɛ n k'o de n'a m'i jati ka wari minɛ et puis n'i ye wari di kɔrɔkɛ muso ma a banna i kana fɔ ko n bila kuru wa e tɛ bila kuru non ne tɛ bila kuru i ye bila kuru i kana fɔ n bila kuru i kana fɔ n bila kuru i b'a fɔ ko n bila kuru n fana b'a fɔ ko bi n'i y'a fɔ bi n b'i bɛrɛ ci sisan n'i ye bi da dɔrɔn n b'i bɛrɛ pɛrɛ i b'a fɔ ko n bila kuru i b'a fɔ ko bi n'i ko bi n b'i bɛrɛ ci jɔn bɛlɛ ci n'i ko bi n b'i bɛrɛ ci fo ka ɲa a bolo kan i kana fɔ ko i ye n bɛlɛ ci e ye den sugu jumɛn ye ne de ye jɔ affaire la e bɛna mun de fɔ ne ye ne bɛ taa ɲɛ ye fankan ne tɛ foyi fɔlɔ i fɛ i kana se n bara o de ka di i ka ɲa e t'i kɔrɔkɛ ka wariw suɲɛ k'a ka dugukolo feere i bɛna manamanakan fɔ ye a ka ɲi cɛyakan de b'i da de i bɛ ka cɛyakan de fɔ e bɛ ka cɛyakan de fɔ i bɛ manamanakan fɔ de de wa a ka ɲi bon n'o don an ka taa an ka taa an ka taa so non c'est bon yafa ma hey an ka taa an ka t'i kɔrɔ e ma ko ne so yan k'e bɛ ne datugu wa an ka t'i kɔrɔkɛ fɛ yen ni min ye so yan fila la a bɛ dɔn e n'i badenkɛ janfa k'i kɔrɔkɛ janfa k'a ka du janfa k'a ka kabila janfa du wari nɔfɛ n tɛ kama jigin dɛ n tɛ n bɛ n pere bɛɛ k'a mɛn n bɛ n pere a ka ɲi marché dɔ ye n bolo n b'o di ma ten marché n b'o t'i ka marché la mɔgɔ legula n t'i ka marché fɛ a ka ɲi n bɛ taa sugu la n bɛ taa dugu kɔnɔ sisan n bɛ taa tribunal la n bɛ sigi n bɛ taa tribunal la ka na i la sa sunkurunin dɔ ye n bolo tele hey n b'o t'i ka sunkuru la a ka ɲi jufuriba dɔ ye n bolo tele fɛ la i tɛ jufuriba kɔ dankaden ala m'i sen kari gansan o ɲa mɔden wala sen ka ten dankaden n b'i mɛn o n b'i ka namara ye n'ala t'o fɛ a kɛra fani ko ye ha voilà gosi ka na da la fiyewu fantanden ninnu e to bolokolon den na ten ka na yɔrɔ bɛɛ tiɲɛ jamana na kan fɔra
Ajara. Ça fout là. Deni et puis non, on t'a donné Ajara la kumla. Jeliga. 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 Ako. Attends-moi d'abord. Il est ala il est bon kono. Il est ala tesa ka falo ki kule ne kana. Ni ki wule ancien joli. Ancien bi ça va. Il est là là. Kiribiti. Depuis kare kono ibe kan toko fo doro. Ama et na ce soir. Ibe kan toko wo tan. Nti ajili ala ha. Aboya nante. O de kadini. Moto de. Ka jumebo. Ila flo. Yesu ko lawa yel me ka kena ko de. Na wori boya dante o de kadini. Jime. Ngie na wori boya dante. Wari ne. Otene. Ana biga war ko nyero ne. Ko ne giga war jante ka ba we. Jeliga. Nyano nyana. Ngo ya boya dante de min abi krojo ra min ni man ya boya dante. Krojo ni. Krojo est-ce que krojo sera? Na réfléchir tant. C'est vrai. Depuis au don na krojo na la. Amana ko faible. Ne bo doron ni to. Jeliga. Et puis je te le mets tu la tout le na wuri boya dante o de kadi. Allah ne bi ma se bere la. Elo ga ala meleke batar ni ma wuri bo kalante si bi et puis je te la ni meleke ça bi ni bo si na wuri ko si aboya duma. Ala i jonga yelo ko la. Na wuri boya duma. Ni mana wuri boka duma et puis woton ka ram ko si itena wuri boya dia. Ha? Mo don sa. Ikiri bulu magana. Na wuri dia. C'est vrai. Krojo na na. Il est kunya nyen manka. Ha? Anana anno. Nte wuri ko kulungala ha. Itena me. Wuri boya dia. E preseku. Ita tunga kuma fofana. Ibe giringir nandala. Krojo na na anno kwa. Anani. Ay fenge papier ndodne mo kwa. En vlog il était. Bon, on est à Dinamo. Où est-ce que tu es? Et tu as comment faire? Attends, donne. Oh, là, on est manqué. Tiens-boulot. Il y a la cafoko et à toi dit Nadja du Klimbalaba, à Klimbara Tiemboulot. Nous avons fait finir que Natalia. Nous avons fait ou la Namurugla. À côté là. C'est vrai. Kiribiti. Wala dira machando. Ibe kan lame kon. Ne kulila na wat. Aya di manya de la gale. War mu ba na fulu bare ba ko. Parce que akunya foko ne kana dele. Akoko depuis ko kiribiti tawu. Ni kiribiti to ko be femna. Il faut te faire de la gale. Donc on est à Adèle. Na folo mou. Reba kono. Ouais, ya kono fe. Ne tadi. E tadi do. Ni na folo. Na dari tike. Fon chou. Jeliga. Ne tulunge bela bien kono na folo ko tulun to la fio. Kono ma de ko yewuri duma wa ma fu yewuri duma de. Hein? Awar duma nyebe non. Saifle. Maga ta su bari kono kwa. Kawa muni kele. Ni fini flani. E kora sa mena toro. Meta su ba kono. Fini darabana bazan darabana ni. Meto che su ba kono. Ani talon. Meto sa kana no e ko don kwa. O la mu mega bo. Ele flo. Ebi korima nyene ma feno takuku.
ko kunna ko na ha foyi tɛ ne ne la million ko ta ka wasuba kɔrɔ i wati kaburu de la wa i wata fande sala de ha ni mana wuri tan te ajertu ni mana wuri safra jerika ni mana wuri na ense yo maha ha ala ka ɲi sa ne bɛ ala fo ka barikada ala de ni garisɛgɛ gana ka kɔrɔjo ci ma e ma ala fo sa e mɛna dun na ten sa ka mobili san ka dumuni duman dun ka tila ka taa sungurubaw ka taa wari cɛ ka d'u ma nin fana ye ne garisɛgɛ di. Ah oui. Non, ça fait m'brigner fait. Ah non, non, on est brigné été. Non. Et puis ni imani ga ibulo ko na fulo mi ibulo ko ni ataka wa sunguru bai de tanai ka mandia kenai. Et puis il a fallu la sikana ko na loni ha. Même là ka foki en fait. Ni les bras fo krojo si c'est. Ngo krojo bras fo ka wuri dima. Non, ça c'est bien. Voilà, ngo nyena ngo me ngo krojo ngo to yina nyina tapashi do ni ken na folo kala parce que ngo na folo kuma katia voilà ngo ibra juga ngolo malo ka fo ibra kile no maro ka fo ko no kien fait nko tapashi de glace là sinon ne munke et puis ni fait na fie alo ko sa ne ka 50 millions bo banque là 50 millions kandi ala ko sebe bon million mi bulon tie ni te fui chena ni la kuro voilà ni le ka millioni ka fo krojo ngo ay aptodi wala mulin no ite fiu ha mulin no ite fiu mulin surman no ite fi manino ha bon ni le ko krojo ba ngo ay fere ka yino mul duma ni mul di ilema ibranye sam fere de mul bla ne ngo ay na ay no mul duma bon ne bla wala ma ko mul ma soro ay na wala sigima ngoy wuri la bla lay wuri ba mul ba na ni mul yi wuri ta ka wa mul mi kana mul dima ay la amna ka fo kito wuri dan ma ki wuri fe awuri ta ni la ko to lo e ma war dinema ni la ko fo awuri ta fo war na na ga dinema donc ibna war dinema comme ni fana garsage yo ni kile via ni kile via yem fe ko na bi fek ha na bi fek yene fe non kem fe yire de fe to bi bon ni fe il fait fla il a choix ka ko fla de la sister il a soit il y a million ta ou bien il y a nuko million ou bien ni yo du fait ni wati na men jo folo quoi yo njo folo il te fait il y a million de fait hein akwa braba na la kiso ne bi tanya ha uri wata ata ha ata ne on te foi fole fait ata parce que ni ka ko ke nyakele ile de so ne la foi tala ngo fie ka fo ngo dukura et puis ka dukura ko jo mo flight il ala na ka kitro wuri ni ka ha ite le fa yire de fe la dro ne bi fe non na fe kem na wa dod ne ma e mo fa wari inflen ko no na me me sen sora sa kan yere bana sa amu sima ala ne ay brasa amu sima ite fe yi wor de ko yi te de fe yi wor de ko a wori bolo me yi kele via fa foro ni ma wori numa ni ma dia si se ngo si ti amfla ko ni tolo men to wor ko tola ni ma wori bo kandante ya si mbi mi ne saka mbi ri ko si furu fo ki fari suma kai bura ayi ngam ko rawle buna bura am fa gebe ne bua ya wala mun da sa ha am fa gebe ne bua ri wori dante ni tolo ngi fe aboya ta to ngawi no akaje c'est bon wori boy aboya no era ko kebe war dod jan la sabali sa wori boya mata e bla nya era kebe war dod jan ima jadu no koli wari inflani ne ko ni nyonte mo si bolo ko ya bibi voilà